Malima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru de di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Usman Erik Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na novembre kalo tile fɔlɔ ka taa bila karidon na novembre kalo tile 7 ni dɔgɔkun in kɔnɔna na doloba min nɔrɔ barikalen don dolo 2 o de nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fana ko an bɛ Scorpion mɔgɔw ka wagati la n'o ye kawla kalo 2nan ye Ayuba an bɛ Scorpion mɔgɔw ka wagati la kawla kalo 2nan tile 10 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila kawla kalo 2nan tile 16 la Mareku dolo o de nɔrɔ barikalen don ani ni an b'a wele ko Hɔku ni arabow b'a wele ko ni nanzaraw b'a wele ko Mars ale ni Pluton dolo ni anw kama ko Sareti o nɔrɔba 2 olu de barikalen don ka ɲɛsin mɔgɔw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko fɔ aw ka cɛsiri ka se ka wuli ka jɔ kɛ n'aw ye wuli ka jɔw kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati nka ko ni aw saliyala ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun bɛ se ka giriya aw bolo dibi bɛ se ka don bila aw ka sira kan ko aw bɛ fɛ ka wasa sɔrɔ aw kana to mɔgɔ ma aw yɛrɛ de b'aw cɛsiri ni dɔgɔkun kɔnɔ kamasɔrɔ aw ka wasa ani aw ka kunkɔrɔta n'aw ka yɛlɛda a sababu bɔ aw yɛrɛ ka fanga la nka ni aw y'a ka ko to mɔgɔ wɛrɛ bolo ni dɔgɔkun kɔnɔna na dɔrɔn i b'a ye ko gɛlɛya bɛ don aw ka ko la ni aw bɛ se aw ka banba k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban a ka ca la jaabi ɲuman minnu na aw b'o ɲinina a bɛna se ka o sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya siraw sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma dɔgɔkun in ti dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma aw ka wasaw ani aw ka kunkɔrɔta ko aw bɛ se ka kibaruya caman mɛn ni dɔgɔkun in kɔnɔna na min bɛ se ka aw wasa dɔw nataw kɔnɔna na kibaruya sira olu jɛlen don wulikajɔ siraw olu jɛlen don ci bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ walima mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ko kura boloda ni aw ka ko kura boloda wagati ya aw bɛna ko kura min boloda ni dɔgɔkun kɔnɔna na a ka ca la aw bɛ se ka fanga sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ aw bɛ se ka hakilina ɲuman sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo 3nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira hakilina ko ani yɔrɔjanfɛ kibaru olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma yɔrɔjanfɛ kibaru nafa bɛ olu la ka ɲɛsin aw ma kibaruya sira olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma mɔgɔ bɛ se ka donbolo balilen kɛ aw ye aw yɛrɛ kuma sigi ni hakili donbolo minnu ye aw limanaw o sababu bɔ aw yɛrɛ limanaw na k'a masɔrɔ aw yɛrɛ kuma sigi ni a ye kɛnɛya sira olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw bɛ se aw ka wasa don aw yɛrɛ ka baarakɛtaw la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na bana min fanga ka bon aw ka sira kan a ka di aw ye aw ka wulikajɔw ka se ka sabati cogoya mun na ko fɔɲɔgɔnkɔw bɛ na don aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dibi bɛ aw ka sira kan wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw bolofɛn yɛrɛ kɛ olu bɛ se ka aw sɔrɔ kibaruya sira olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma wa ni aw bɛ se fo aw ka muɲu ka sabali k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kamasɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion
denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so samiya kalo filanan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw yɛrɛ kana kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye aw ka jigiya siraw ani aw ka wasaw ani aw ka kunkɔrɔta kow o bɛɛ bɛ aw yɛrɛ bakun de bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw tulonkɛla aw bɛ se ka na sɔrɔ minnu kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to sɔrɔ ninnu na kamasɔrɔ yɛrɛkɛliw ani bolofɛn yɛrɛkɛw olu kun dalen don aw kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ aw ka sigi ka miiri kosɛbɛ sɔrɔ ninnu a bɛ se ka n'a don da minnu fɛ n'o tɛ dɔgɔkun bɛ taa se laban yɔrɔ ma wagati minnu na dusukasiw bɛ se ka tila ka aw sɔrɔ aw yɛrɛ kuma se ka sigi ni dusukasi mun ye kamasɔrɔ k'a sababu kɛ aw yɛrɛ ka ko laɲini ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so samiya kalo sabanan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bana mini fanga ka bon aw ka sira kan kamasɔrɔ a ka di aw ye aw ka wulikajɔw ka se ka sabati cogoya minnu na ko gɛlɛya bɛ olu la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ waatiw garisɛgɛ siraw olu jɛlen tɛ wa ni dɔgɔkun daminɛ na aw bɛ sɔrɔ minnu kɛ fo aw ka se ka aw hakili to olu la ka se ka olu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛ n'o tɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw yɛrɛ bɛ se ka k'aw yɛrɛ ma jugu ye ka bolofɛn yɛrɛkɛw k'o ta ka aw yɛrɛ bakun sɛgɛrɛ nin ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nka aw ni mɔgɔw ka gɛrɛ ɲɔgɔnya aw bɛ se ka nafa de sɔrɔ olu la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawula kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so furuso denw balanso ni dɔgɔkun in ye dɔgɔkun girinma ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ sumaya walew olu fanga ka bon aw ka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fariganw fo ka taa se sɛgɛnw ma farikolo sɛgɛnw aw ni mɔgɔw bɛ se ka ko daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na komi ni aw tɛna jaabi ye a la layidukanw bɛ se ka ta aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukan minnu tɛna bɔ a sira fɛ o kɔrɔ b'a jira ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka kun ni aw yɛrɛ ye kamasɔrɔ kumakan duman minnu bɛ fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka gɛlɛn olu ka se ka labɔ a sira ma i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o kɔrɔ b'a jira ni kuma min fɔla aw ye aw bɛ se ka aw kana o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so kawula kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw olu kun ɲɛsinnen don aw ma nin tɛ dɔgɔkun girinman ye ka ɲɛsin aw ma nka dɔgɔkun ka se ka gɛlɛya aw bolo fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛ bakun na n'o tɛ dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun girinman ye ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw fɛlen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mɔgɔ kura yew ani ka se ka fɛn kura dɔw kalifa aw la ka jɔyɔrɔ di aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko ni o kɛla yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ o kana bali aw la kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ aw tanunen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka taa bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagitaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alaw tala ka so siraso denw kawula kalo sabanan denw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun girinman ye ka ɲɛsin aw ma wasaw ni kibaruya dumanw ni kibaruya nafamaw olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa sɔrɔ balilenw k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se ka olu sɔrɔ kamasɔrɔ layidukan minnu kun tala aw ye n'u ma bɔ a sira ma k'aw bɛ se ka aw jigi da o layidukan ninnu sɔrɔlu kan yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya sira olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in ye dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw fana ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so capricorne fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ala deli fanga ka bon aw bolo kosɛbɛ sarakaw ani wulikajɔw ani ala deliw o bɛ se ka aw bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka ca la ni aw ye aw hakili to aw yɛrɛ bakun na wasa caman bɛ yen nɔ aw bɛ se ka olu sɔrɔ nka aw yɛrɛ bakun de bɛ kɛ sababu ye
aw yɛrɛ de bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ma jigiya ɲuman ye n'o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka jigiyaw olu fagonnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na farigan bɛ mɔgɔ minnu na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ cɛmancɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma k'olu ka farigan fiɲɛ bɛ se ka bɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau ji suruntu fonɛnɛ kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ aw ka sira kan ani mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya bɛ gɛlɛya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wulikajɔw olu siraw man di aw la wa ni aw ye musaka bɔ juru ta fanfɛla la gɛlɛya bɛ se ka don olu sarali la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka na se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma a y'aw hakili to aw yɛrɛ la bolofɛn yɛrɛkɛw ani bolofɛn tiɲɛw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so jɛgɛw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sira jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma banamini fanga o ka bon aw ka sira kan dibi ka bon aw ka sira ma kamasɔrɔ a ka di aw ye wasa minnu hali ni layidukan minnu tala aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka gɛlɛn k'olu ka bɔ a sira ma yɔrɔ janfɛ kibaru olu fagonnen don ka ɲɛsin aw ma kibaru sira olu jɛlen tɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw n'aw bɛ se aw ye kibaruya sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲuman fara juguman kan fo aw ka kun ni aw yɛrɛ ye ka se ka ni aw y'a ni dusu ta aw bɛ se ka dɔ fara aw ka gɛlɛyaw kan aw ka hakili de kɛ ka baara kɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin dɔgɔkun in kɔnɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wa farigan misɛnninw yɛrɛ fana kun dalen don aw kan nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima Mali kunnafoni jawaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya an bɛ Ayuba ka wagati la k'aw la kalo 2nan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili to i yɛrɛ la bingani walew ta fan fɛ ka daminɛ bɛɛ lajɛlen jamakulu tɔgɔ la bingani walew bɛ se ka taga mɔgɔninfinw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakili to i yɛrɛ la ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n ka foli bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen n jɛɲɔgɔn n teri minnu bɛ Chine n ka foli bɛ u ye n ka foli bɛ Kucalaka bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ n karamɔgɔkɛ karamɔgɔ Mamadu Dawu Kucala kɔkɔ n ka foli bɛ a ye an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na